Yeas are 221 and the nays are 212. The resolution is adopted. Garsigɛ foyi tɛ nin waleya in bolo ka se ka sira sɔrɔ nga a bɛ se ka kunkolodimi bila Amerique masayaso la Maison Blanche yɔni jamanakuntigi kalata cɛ novamburu kalo nata in na san 2024 ni jamanakuntigi Biden yɛrɛ kɛlen no k'i kanbɔ ko kura ye tuguni. Jamana politiki jɛkulu républicain conservateur olu de ka jama ka ca Amerique Wasablon kɔnɔna na kabiri janvier kalo tɛmɛnen na n'u kɛlen no ka jamanakuntigi démocrate ɲangi k'a ye dan sago k'a to jamanakuntigi dankanya la Barack Obama ka san kɔnɔna na san 2009 ka taa san 2017 ko minnu kɛlen do ka siga don a denkɛ ka waleya dɔw la Chine ani Ukraine jamana kɔnɔ. It's very clear the White House has been obstructing our investigation. Jamanakuntigi Joe Biden ye galon tigɛ ka tila ka segin a kan tuguni Amerique jamanadenw ye. Amerique Wasablon jɛkulu mun bɛ sɛgɛsɛgɛlikɛ la ɲɛmɔgɔ James Comer kabiri wagati damadɔni. Jamanakuntigi politiki démocrate jɛkulu a n'a denw ma sɔn ni ɲangili in ma. Politiki jɛkulu républicain y'u bolo tura kan k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u ka wagatiw bɛɛ kɛ wagati tiɲɛ de la ka politiki sira dɔ taama taa yɔrɔ ti mun na. Jamanakuntigi Joe Biden ye u ɲangi ka kɛ mun ye u ka nin bolokɔrɔta kalata in kɔfɛ Wasablon kɔnɔ yɔni a ka baara kɛ ka Amerique jamanadenw ka hakɛw ani k'u ka gɛlɛyaw nɔgɔya. Olu ka hamina fɔlɔ ye de ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin ne yɛrɛ ma ni galontigɛbaw ye. Jamanakuntigi ye mun fɔ a ka kunafoni dɔ senfɛ. Jamanakuntigi n'a si bɛ san 81 na kɔni y'a yira sanga ni wagati bɛɛ k'a bi Hunter Biden n'o y'a denkɛ ye kɔ n'a bɛ segin mun ka sanga ni waati k'ale b'i bolo kɔrɔta n'a ye. But to suggest that is grounds for an impeachment inquiry is beyond the absurd. It's shameless.